Ame awfo Sherifula Jabara sugandel na wati jamgan kele mi ni oye sariya bulon kono bi anana ni hakilna mi mina an bela jenen bo filila abina an blasera bi jamana yere soro yiriwa chogola jamana ni yaye ka fo yiriwa be okoro soro de be no ye développement économique bi anya nyeshi oma kana ni maye mami ni wilika jon chesiri bala wala saka jamana in soro ka bugun ka yakubaya ote mawere le directeur général des douanes Mame Dukara officier de l'ordre national Jimbali ale de be ambolo krobi wala sa ka se ka ambla sarani hakilna mi le thème du jour doyen ou joro jamana soro yiri wala o de yanga bi hakilna sariya blon kono nene aw bi amina kono foni kosebe doyen e joni ministre so jumembe ni doyen be relevé ola fo kana se doyen yere ka bara nyamaya so ka jigi fo dugumana na ka taa fanga brigade la anga togodaw la doyen be wala sa ka se ka jamana deme o kibaru bela jene ona soro sariya blon kono bi aw bolo wala sa ka jamana baradan no o ka baraw kecho ni chesir ni wulika jom mula am se ko o deme sira mun fe ka se ko bela jene do wala monsieur le directeur général inna nga wulil jabi a jaranye ami fo a jaranye ani baraji. Merci bien. Nenye douani directeur général et Ambolokoro, Mame Dukara, directeur général des douanes, officier de l'ordre national du Mali, allez Ambolokoro. Ola ama fakamin do sisa DG na farako douani. Ani finitiki chama nana ni siyo kele ngona wala saka seka uka baraw nyedo. Na farako douani. Douani yere ale chagada jumbi. Ini che ika question na. Mais sani me question njabi ibe yamaria ka Sherifula direction fo ka Sherifula barake ɲɔgɔn bɛɛ fo fɛn bɛ baara kɛ pour que ka se ka malien kunnafoni malien minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan o kɔfɛ yani an bɛ don babu kɔnɔ na kosɛbɛ a bɛ yamaruya n ka kuma fɛn fila kan teliya la fɛn fɔlɔ ye juma ye o ye bana girima min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan ni a sera an yɛrɛ fɛ Mali la ni a bɛ wele ko coronavirus dɔw ko covid-19 kunu an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka laseli la jamanadenw ye a kumana kan donc n'anw ye occasion sɔrɔ ka na kɛnɛ kan kɛnɛ min ni maliyɛn caman bɛ a lamɛn an bɛ segin o kumakan giriman dɔw kan pour que hali bi ka ɲini maliyɛnw fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan an k'an janto ɲɛmɔgɔbaw ye min fɔ bana in kunbɛli cogo la an k'an janto hali bi an ka docteur ye min fɔ minnu bɛ se k'an bali ka bana ni to a bɛ taa ɲɛfɛ o mesure giriman ninnu cɛla an bɛ se ka minnu fɔ datilera o ye safunɛ matarafali ye waati bɛɛ ka tɛgɛ ko ni safunɛ ye ka ɲɔgɔn dalajɛli ka caman dabila ka gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na ka sumusumuli tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'olu bɛɛ dabila sɔgɔsɔgɔli n'i b'a kɛ i k'a kɛ fini kɔnɔ ou bien mouchoir kɔnɔ i bɛ min fili min tɛ se ka to i bolo ani minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko eau de javel ni tɛgɛ kan ka ko ni minnu ye alcool minnu ye ka olu matarafa kosɛbɛ olu mesure ninnu ani mesure barrière ninnu an ka janto la kosɛbɛ pour que a kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya kojugu an fɛ yan cogo min na Mali la bana giriman don c'est vrai mais ɲɛmɔgɔw ye min fɔ docteur ye min fɔ n'an y'an sinsin o kan n'an y'u matarafa a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi a bana in kɔlɔlɔ ma an b'an profiter o la ka minnu banna vraiment ka dugawu don k'u ye minnu man kɛnɛ vraiment ka dugawu kɛ Ala k'u kɛnɛya k'an ka docteurw fo hali bi u bɛ cɛsiri min na parce que mɔgɔ caman kɛnɛyara bana na Mali kɔnɔ o bɛɛ kan ka an permet hali bi an k'an cɛsiri pour que an bɛ se ka jɛ ka bana in kɛlɛ cogo min na filanan dateliya la o ye sécurité ko gɛlɛya min b'an kan ni mɔgɔw bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka na diyagoya kɛlɛ bi jamana kan u bɛ kan ka an ka mɔgɔw bɔnɛ u nin na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka sɔrɔsiw an ka gardiw gendarmew polisiw eaux et forêts an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'u dɛmɛ ni kibaruya dili ye an k'u dɛmɛ ni en tout cas information ɲɛnamaw dili ye pour que n'an ye jugu ninnu ye fan o fan Mali fan o fan fɛ an ka ci lase u bɛ se ka wuli joona ka u kunbɛn k'a sɔrɔ u ma tiɲɛni kɛ cogo min na
an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn sara Mali ko in na Ala ka yafu bɛɛ ma Ala k'an dɛmɛ vraiment an bɛ se ka nin fila in an bɛ se ka a kɛlɛ cogo min na k'an ka jamana to jɔlen k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma k'an kisi balawu ma amina ya rabbi merci beaucoup monsieur le directeur général o diyara n ye an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'an ka jamana in Ala k'a kisi bana in ma Ala k'an tanga ma an ka finitigiw Ala k'u lakana su ani tile ka kɛ ni an ka bi sigi hakilina ye le thème du jour l'apport des douanes dans le développement économique du Mali an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ douane ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwa la o la maa caman bɛ yen nɔ bi an t'a dɔn douane ka baara yɛrɛ ye jumɛn ye o la k'a daminɛ an b'a fɛ i k'a fɔ an ɲɛna jɔn ye douane yɛrɛ ye. N'i ko douane an bɛ se k'a fɔ douane jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi douane bɛ a jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa douane ye cakɛda ye cakɛda min commencera depuis bi ma se depuis an ma indépendance ta depuis colonisation ma kɛ douane bɛ yen ka na colonisation kɛ douane bɛ yen mais sisan an bɛ se ka min fɔ c'est que douane ye cakɛda ye faso cakɛda min sigilen bɛ faso kɔnɔ pour que ka baara dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya faso tɔgɔ la o baara ninnu n'i y'a jate minɛ a bɛ se k'a fɔ ko baara giriman saba bɛ yen min ɲininen bɛ douane fɛ ni douane b'o kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ douane dɔn ni baara min ye o ye ka recette fara ɲɔgɔn kan ka kafɔrɔ ɲɔgɔn kan k'a bila trésor public kɔnɔ o ye min ye n'a bɛ f'o ma ko mission fiscale mɔgɔw b'o de dɔn kosɛbɛ anw ka jamana ninnu kɔnɔ yan min ye douane ka baara ye o bɛ yen o ye tiɲɛ ye o ye fɔlɔ ye mais baara filanan fana bɛ douane bolo tuguni ni a bɛ f'o ma ko mission économique o mission économique in kɔnɔna na o ye sariyaw de ye minnu talen bɛ jamana fɛ ni douane bɛ sariya ninnu bato pour que an ka jamana bɛ se ka kisi minɛn sugu dɔw nali ma an ka unité industrielle minnu b'an fɛ yan olu bɛ se ka kisi ka tanga cogo min na concurrence sugu dɔw ma mission sabanan o ye a bɛ fɔ ko douane bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛse cakɛda tɔw ma n'i y'a jate minɛ douane ye service ye min sigilen bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ yanni 92 cɛ dugu ɲɛnama tun ka dɔgɔ Mali la ka taa Kidal Tessalit ka jigin ka na centre la ka taa Kayi ka taa Kajolo en tout cas Mali fan bɛɛ douane tun ye service ye min tun représentelen bɛ jamana fan bɛɛ kɔnɔ donc o dispositif tun b'an permet minɛn fɛn fɛn n'a bɛ don jamana kɔnɔ ou bien n'a bɛ bɔ mobili min n'a bɛ don ou bien n'a bɛ bɔ hadamaden minnu mun bɛ don n'u bɛ bɔ ou bien ka kɛ même nafolofɛnw minnu bɛ don ka bɔ kɛ douaniers u ka position tun b'u permet sariya kɔnɔna na ka baara kɛ nin bɛɛ kan ni min tun ye douane yɛrɛ ta ye o bɛ taa trésor public kɛsi kɔnɔ ni min tɛ douane ta ye fana service daw bɛ yen an bɛ baara kɛ olu tɔgɔ la n'i y'a jate minɛ ministère de l'intérieur et de la sécurité an bɛ baara kɛ olu tɔgɔ la min ye kɛlɛkɛminɛnw donni ye ani marifa jugu ninnu donni ani kisɛw donni an ka baara ye ka olu bali ka don jamana kɔnɔ n'i ye ministère de l'agriculture ministère de pratiquement ministère bɛɛ lajɛlen vétérinaire douane tun bɛ kɛnɛ kan ka jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ film minnu bɛ yen ni film minnu man ɲi an ka jamanadenw ma o film kana don fɛn fɛn bɛ yen yan tɔgɔ ni jamana ko k'a kana don même ni service de b'a kɛ n'olu tɛ yen n'anw bɛ yen an b'o baara kɛ donc n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bakuruba la douane jɔyɔrɔ ye nin fɛn saba de ye ka nafolo fara ɲɔgɔn kan minɛn minnu bɛ don minɛn minnu bɛ bɔ k'a bila trésor public ka kɛsi kɔnɔ ou bien ka an ka sociétés ka u dɛmɛ k'u kisi k'u tanga minɛn sugu dɔw donni ani u yɛrɛ bɛ se ka jɔ u sen kan cogo min na ani ka baara kɛ service wɛrɛ tɔgɔ la minnu bɛ se k'a to an ka minɛn dɔw kana bɔ cogo min ka di mɔgɔw ye ou bien ka minɛn don jamana kɔnɔ cogo min ka di u ye bakuruba fɔ la an bɛ se ka min fɔ douane baara kan o ye douane de tout temps an ka ministère o ye ministère de l'économie et des finances ou bien a bɛ fɔ ko ministère min chargelen bɛ douane na tuma dɔw la ministère des finances o kɛra waati dɔ la mais tuma caman na ministère de l'économie et des finances bi douane bɛ baara kɛ olu de ka yamaruya kɔnɔ
directeur nin korfo nin jaranye ama fa min don ko nana sisan o de e da sera ministre somane o ye le ministère de l'économie et des finances ale ka bara kono mais min ye douane yɛrɛ mɔgɔ tay yala douane barakɛla bɛɛ ye tentigi walma ma wɛrɛw be no mun be barakɛ douane na ka sɔrɔ o tɛ tentigi i ka question jaranye douane on ye service paramilitaire de ni ko b'a fɔ bamanankan na c'est à dire que an sen kelen bɛ fonction publique kɔnɔ parce que an ye fonctionnaire de ye douaniers a kuluba fonctionnaire de do minnu ye concours kɛ ka na douane na n'u bɛ ka baara kɛ douane na faso ye catégorie giriman saba de bɛ douane na minnu gérés bɛ par le statut de la fonction publique an ka cakɛda min bɛ occuper maliyɛnw bɛɛ n'a bɛ f'o ma ko fonctionnaire olu ka baara kɛcogo la donc catégorie fɔlɔ o ye catégorie C n'a bɛ f'o ma agent de constatation ensuite contrôleur de douane n'a bɛ f'o ma catégorie B ani catégorie A n'o ye inspecteur ye donc olu de bɛ concours kɛ ni concours kɛra maintenant ni minnu gagnena waati kun kɛra u bɛ taa service national des jeunes na n'u y'o formation kɛ k'u ban waati min na u bɛ sɔrɔ k'a bila ministère de l'économie et des finances ka compte la o bɛ sɔrɔ k'u bila douane ka compte la directeur général des douanes bɛ sɔrɔ k'a ka programme lajɛ a mako b'u la cogo min na ka u utiliser terrain kan a b'u mite ka taa o cogo la ten donc n'i y'a jateminɛ bi mɔgɔ mɔgɔ bɛ douane na n'u bɛ baara kɛ douane na nin catégorie saba in kɔfɛ catégorie wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu bɛ baara kɛ douane na ni datelɛla a bɛ f'u ma ko personnel d'appui chauffeurs b'o la agent de siège b'a la standardistes b'a la mais ninnu bɛɛ bɛ tenue don mais tenue don différence bɛ yɔrɔ minnu na différence bɛ se ka kɛ galon don cogo ani insignes kɛcogo la sinon tenue kɔni a bɛɛ bɛ tenue don pour que k'a yira mɔgɔw la que nin ye douane cakɛlaw de ye o diyara n ye donc o b'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka formation militaire kɔni kɛ formation militaire en tout cas i tɛ se ka kɛ douanier n'i ma formation militaire kɛ formation militaire min don a bɛ fɔ a ma formation commune de base i bɛ t'o kɛ kan kɔnɔ n'i bɔr'o la waati min na de maintenant i bɛ sɔrɔ vraiment ka na baara daminɛ mais o formation commune de base la formation sugu fila bɛ yen depuis président Musa Traoré ka temps na SNJ daminɛ o waati donc mun ka kɛnɛ o galabu ka kɛnɛ olu bɛ taa directement kan kɔnɔ u bɛ taa a tiini ye kalo 6 tuma dɔ la a bɛ taa fo kalo 8 en tout cas an minnu ye 4e contingent kɛ anw ye san 2 de kɛ kan kɔnɔ yanni an bɛna baara daminɛ douane na donc minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko apte pour la formation olu bɛ taa kan kɔnɔ ni kan banna de u bɛ sɔrɔ ka na mais ni minnu bɛ yen dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u ka kɛnɛ mais fɛn dɔw bɛ yen u b'u bali ka taa kan kɔnɔ olu tun bɛ formation civile kɛ formation civile o tun bɛ kɛ Bamakɔ Jikɔrɔni kan kɔnɔ ani muso groupe dɔw parce que muso caman tun bɛ taa kan kɔnɔ o ni cɛw bɛ formation kɛ mais muso dɔw bɛ yen fɛn dɔw b'olu bali o ni minnu fana pɛrɛnnen tɛ kosɛbɛ olu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka formation kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko formation civile mais a formation fila bɛɛ la i bɛ dege marifa bɛ ci cogo min na marifa kan ka labɛn cogo min na sɔrɔsiya ye min ye a bɛɛ gundo bɛ f'i ɲɛna a différence ye min ye n'i bɛ kan kɔnɔ donc effort physique b'o la boliw b'a la kuluka yɛlɛw b'a la fɛn caman b'a la mais a fila bɛɛ kɔni u ye formation kɛ u ye en tout cas marifa bɛ ci cogo min na min kan ka kɛ o furuw ɲɛna donc bi na en tout cas douane na n'i nana douane na en tout cas an b'o o formation wajibiya i ka formation militaire kɛ parce que an bɛ baara min kɛ a baara caman bɛ kɛ kungo kɔnɔ surtout n'i ye an ka kow jateminɛ bi situation kura min binnen b'an kan bi o bɛ an permet an fana ka se ka an jɔniyɔrɔ fin jamana dɛmɛni na min ye sécurité terrain ye donc marifako la bi fɛn fɛn n'i nana douane na ni minnu ma formation kɛ an b'u bila ka formation kɛ et n bɛ profiter na rapidement k'a fɔ bi douane na agent b'an bolo bi min ye formateur des formateurs en armement
hari surasiw fɛ yen vraiment u kelen bɛ ka a fo kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛ min don a b'a ka baara dɔn wa vraiment a formation an bɛ kan k'a bila ka taa douanier tɔw fana former par région pour que bɛɛ ka se ka marifa in k'a dɔn komi tɛgɛ kɔnɔna parce que jamana ye an doté vraiment marifaw la u ye marifaw d'an ma o marifa ninnu dilen marifa kuraw b'a la an tɛ minnu dɔn kosɛbɛ ka fara marifa kɔrɔlenw kan mais c'est que sur formation bɛ kan ka kɛ bɛɛ kun pour que douanier bɛ yɔrɔ yɔrɔ en tout cas marifa min b'i bolo i ka se k'i ka marifa a bɛ utiliser cogo min na a kan ka utiliser cogo min na i k'o dɔn. A diyara n ye kosɛbɛ monsieur le directeur général an b'a fɛ ka min dɔ sisan nɔ o de ye douane yɛrɛ organisation n'a fonctionnement ye a sigi bɛ cogo jumɛn na ani baara yɛrɛ taabolo bɛ cogo jumɛn na misali la n'an ye direction générale ta ale kɔnɔna na cakɛda minnu bɛ yen directeur duguma an b'a fɛ i k'an bilasira organigramme kɔnɔna na. Douane ye service public de ye administration min don d'abord douane kun ye direction nationale des douanes je crois au kun ye dans les années 61 mais à partir de 90 a kɛra direction générale des douanes direction générale des douanes n'i y'a jateminɛ Faba kɔnɔ Bamakɔ yan a bɛ fɔ min ma ko direction générale o sigilen bɛ Faba kɔnɔ direction générale la directeur général bɛ yen a n'a ka dankan service bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko minnu bɛ baara kɛ directeur général kɛrɛfɛ olu service ninnu service saba bɛ yen service fɔlɔ ni min dɔnnen don kosɛbɛ an b'a fɔ o ma bureau du contrôle interne service dɔw la u b'a fɔ o ma ko inspection o ye service staff ye min sigilen bɛ directeur kɛrɛfɛ min chargelen bɛ k'a lajɛ est-ce que baara bɛ kan ka kɛ comme sariya y'a fɔ cogo min na parce que anw ye service min ye an bɛ baara kɛ ni sariya de an bɛ acte fɛn fɛn poser sariya de bɛ yen ni sariya in n'an b'a fɔ o ma ko code des douanes code min b'an bolo sisan n'an bɛ kan k'o appliquer o code kɛra le 18 juillet 2001 an bɛ kan k'a ɲini ka yɛlɛma dɔw don a la mais pour le moment an bɛ kan ka baara kɛ ni 2001 code de donc an ka service du bureau du contrôle interne ale ta ye ka kɔlɔsili kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ est-ce que baara minnu bɛ ka kɛ cogo min na ka taa direction fo ka jigin ka taa région kɔnɔ au niveau des directions régionales ka taa fo cercle la bureau la brigade la ani poste la est-ce que sariya ko ka baara kɛ cogo min na est-ce que baara bɛ kan ka kɛ ten n'olu taara o mission ninnu na ni baara min jɛngɛnen don u b'a la tile ni sanction min kan ka ta o sanction bɛ ta BCI kɔfɛ structure wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bureau des études appui et communication min chargelen bɛ an ka kibaruya caman jɛnsɛn ka baara kɛ ni journalistes ye douane tɔgɔ la o fana bɛ yen n'i taara douane na kunnafoni fɛn fɛn kan ka bɔ douane fanfɛla la a soba ye yen de o ye staff dɔ ye staff wɛrɛ bɛ yen tuguni min ye centre de formation donc o centre saba o saba de sigilen bɛ yen min bɛ douane kɛrɛfɛ DG kɛrɛfɛ Bamakɔ yan mais direction yɛrɛ la direction centrale wolonwula de bɛ yen bi minnu bɛ baara kɛ vraiment bɛɛ bɛ baara k'i ka domaine kɔnɔ pour que ka dossier la yɛlɛ sanfɛ n'i y'a jateminɛ rapidement an bɛ se ka la direction de l'informatique et de la statistique depuis san damadɔ an bɛ se k'a fɔ Mali douane ye service ye min bɛ compter Mali services fɛ minnu ka baara pratiquement a bɛɛ informatiselen don douane directeur général bi a bɛ se ka to a ka bureau kɔnɔ k'a dɔn en tout cas Mali bureau fɛn fɛn bɛ yen n'u connectenen don k'a to a ka bureau kɔnɔ ka suivi kɛ k'a lajɛ mun bɛ kan ka kɛ yen fɛ mun de kɛra problème jumɛn de bɛ yen o bɛ directeur bolo cogo min na a b'a ka dankan bolo ten a bɛ directeur centraux ninnu bɛɛ bolo ten donc an sigilen an ka bureau kɔnɔ Bamakɔ Falajɛ an bɛ se subahana mansinw ka canal la ka se ka baara jateminɛ région kɔnɔ ka lajɛ fo brigade dɔw la ani ka taa fo poste dɔw la ka lajɛ u ye mun de kɛ bi mun de sɔrɔla bi an bɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn k'o kan donc n'i ye o direction bɛ yen ensuite la direction des recettes bakuruba fɔ la sinon recette
ani minnu bɛ sigi ka jate bon k'a lajɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw ministère ko sisan ko bon douane kan ka nin wari hakɛ de ladon olu direction des recettes olu de bɛ sigi ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ ka jateminɛ caman kɛ k'a lajɛ nin région in na minɛn caman bɛ tɛmɛ yan fɛ nin bureau in na minɛn caman bɛ tɛmɛ yan nin yɔrɔ in na nin ka minɛn donta man ca u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ depuis san daminɛ an b'o ci bɛɛ ma donc don o don direction na directeur n'a ka dankan ani olu ani chef BCI sɔgɔma ani wula an bɛ ɲɔgɔn ye k'a lajɛ est-ce que u ye joli de sɔrɔ bi Mali bureau bɛɛ lajɛlen an b'a kɛ sɔgɔma an b'a kɛ wula ni minnu ka suma baara cogo fɛ ni min kan ka fu ɲɛna an b'o fu ɲɛna ni minnu bɛ fili kɔnɔ fana an b'u wele fana k'o fu ɲɛna ani direction de la facilitation o ye direction kura ye min fana créelen don o fana bɛ yen pour que ka essayer gɛlɛya baara bɛ se ka teliya cogo min na pour que an ka maliyɛnw an ka entrepreneurs u ka dossiers bɛ se ka teliya cogo min na k'u bɔ joona pour que dossiers kana traîner olu ka baara y'o ye ani direction de la réglementation du contentieux o fana bɛ yen bon en fait n bɛ se k'a fɔ bakuruba la olu ye direction ye minnu bɛ yen minnu chargelen bɛ en tout cas papier fɛn fɛn bɛ na douane na a bɛɛ n'a ta yɔrɔ de don n'u taara bɛɛ b'i cɛsiri pour que a ka teliya an ka se ka papiers traiter papier dɔw bɛ yen o bɛ na ni wari de ye n'o ma traiter wari tɛ sɔrɔ donc ko bɛɛ sirilen don ɲɔgɔn kɔnɔ donc direction na o ye direction ka baara belebeleba ye mais n'i bɔra direction kɔnɔ i bɛ taa région kɔnɔ région bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ka taa Kidal Gao fo ka taa bila Sikaso ani région kura fila minnu créé la sisan Kucala ani Buguni an ye mɔgɔw bila ka taa an ye directeur nommé Kucala an ye directeur nommé Buguni donc an bɛ ka disposition ta très rapidement pour que olu fana ka se ka fara Mali région tɔw kan pour que min ɲininen b'an fɛ bɛɛ jɔyɔrɔ ye min ye calcul an ka jatew kɔfɛ bɛɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fin recette ko la cogo min na bɛɛ bɛ se k'i jɔyɔrɔ fin an ka unité industrielle défendre na bɛɛ bɛ se k'i jɔyɔrɔ fin maliyɛnw défendre na cogo min na pour que furakirikaraw ani drogue sugu dɔw bɛ yen o kana don jamana kɔnɔ cogo min na brigades bɛ yen brigade ninnu ye jumɛn ye en gros brigade mobile d'intervention bɛ yen brigade mobile d'intervention carilen bɛ Mali fan caman fɛ olu bɛ baara min kɛ o ni enquête douanière de ka surun ɲɔgɔn na enquête douanière fana bɛ yen bureau b'u ka baara kɛ n'i bɔra bureau la maintenant yanni i ka se i ka so i ni brigade mobile d'intervention bɛ se ka bɛn komi i ni enquête mɔgɔ bɛ se ka bɛn cogo min na ni i ka baara kɛ sariya ye min fɔ ni baara kɛra o kɔnɔna na aw tɛ se ɲɔgɔn ma mais ni baara kɛra tɔ ka jɛ ye ou bien baara kɛra i ma tɛmɛ douane fan si fɛ forcément i n'u bɛ se ɲɔgɔn ma sariya ko ka min k'i la o bɛ k'i la an bɛ se ka min fɔ bakuruba la an ka douane baara la an bɛ se k'o de fɔ Mali douane ni bi tɛ o liyɛli min na o ye problème min n'an y'a sɔrɔ 2012 sinon Mali douane yɛrɛ kelen bɛ Mali fan bɛɛ de wa u bɛ baara kɛ don o don an b'u kalama don o don nouvelles bɛ na an bɛ nouvelles fara ɲɔgɔn kan nouvelles bɛ yɛlɛ ka taa fo an ka ministère la parce que an ni ministère fana bɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ fila mais don kelen bɛ yen n'o ye jumadon ye an ni ministre de l'économie et des finances bɛ ɲɔgɔn ye o ye don ye vraiment min ka gɛlɛn kosɛbɛ an directeur bolo parce que n'aw taara yen a bɛ komi baara de don n'i taara ɲininkali bɛ kɛ a ye joli de sɔrɔ munna an m'a sɔrɔ pour que an m'a sɔrɔ mun de kɛra donc juma o juma an bɛ taa département na ministère de l'économie et des finances o de chargelen bɛ vraiment ka baara kɛ ka an fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que olu mako bɛ min na an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na donc an ka département kɔni vraiment u b'an dɛmɛ ni gɛlɛyaw bɛ yen u b'an bilasira ni min bɛ se ka kɛ en tout cas ni a bɛ jamana bolo en tout cas u b'o d'an ma pour que ensemble an bɛ se ka continuer ka baara kɛ jamana tɔgɔ la cogo min na. O la hakili la aw ye faamuya caman kɔni sɔrɔ nin kɔnɔna na min ye l'inspecteur général Mame Dukara directeur général des douanes maliennes officier de l'ordre national Djimali ale bɛ an bolo kɔrɔ walasa ka se ka ni kibaruya d'an tulo kan mais aw ye a ye san k'a fɔ ko caman tɔ bɛ yen bilen i n'a fɔ dédouanement kan ka kɛ cogo min na kungo kɔnɔnaw na douane bɛ ka baara kɛ cogo min na
fo kana se kibaruya caman wɛrɛ ma ni Ala sɔnna douane bɛ mɔgɔ minɛ ni minɛna ɲanginiw bɛ bɔ a la ni fɛn yeri bolo fɛn min man ka ye jamana kɔnɔ e dontɔla n'o kɛra e bɛ se ka minɛ cogo min na k'i bila fanga ka bolo kan douane ka baara o kɔnɔna na ka se dédouanement ma n dalen b'a la nin waati mɔgɔ caman mago bɛ dédouanement kibaru la ni Ala sɔnna dɔgɔfura wɛrɛ douane directeur général an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka masala o kan bi sigi o de kun ye nin mais ni Ala sɔnna dɔgɔfura wɛrɛ o kana fɔ aw kɔ walasa ka se ka kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ douane ka baara tɔw kan o la ne b'a fɔ ni Ala sɔnna a k'an bɛn dɔgɔfura wɛrɛ Cherifula Jabaraso kan walasa ka se ka douane ka baara tɔw dɔn n'Ala sɔnna